Sɛŋɛnni denbayaw sɛŋɛnni n'a fɔra I bɛ baara la I tɛ ka se ka foyi k'i yɛrɛ a man nɔgɔn denbayatigiw des chefs de famille ou bien denmisɛnninw gɛlɛn ka bɔ école la minnu bɛ dɔw bɛ location na u gɛnnen don sotigi y'a mun ye kalo kelen kalo fila fo kalo kɔnɔntɔn a man nɔgɔn. Ne tɔgɔ ye Jibi Keyita ye ne bɛ baara kɛ chemin de fer la yan nɔ n'i y'a ye an sera kalo kɔnɔntɔn ma gɛlɛya min bɛ jamana in kan o de y'a to an y'a mun ka bilima kɔnɔ mais diɲɛ don o don an bɛ sigi ka fɔ kɛ u b'a fɔ an bɛna nin sara u ye an bɛna nin sara u ye fo ka taa fɔ u kumakan si tɛ ka labato o de y'an poussé k'an bila bi grève la fɛn in na. An bɛ ka min ɲini a la u k'an ka kalo kɔnɔntɔn sara d'an ma fɔlɔ n'u ye kalo kɔnɔntɔn sara di u ka minɛnw d'an ma baarakɛminɛnw d'an ma don o don ka bɔ telew ni fɛnw na ko minɛnw nana machine tɛ yan en réalité foyi tɛ yan. Sénégal baarakɛlaw bɛ gouvernement bɛ k'a ka baarakɛlaw sara Mali de tɛ k'anw sara yan nɔ ni dun y'a jateminɛ u bɛɛ dun ye layidu ta k'a fɔ ko u b'an sara wolofaw bɛ se k'u ka mɔgɔw sara cogo di ko maliyɛnw bɛɛ tɛ se k'anw sara. An de bɛ retard la de 9 mois sinon ils sont à jour même décembre 2018 ni u ka wari bila u kun ka bonne année souhaité ka don année kura la. Wele min bɛ ne bolo ka ɲɛsin malidenw bɛɛ lajɛlen ma chemin de fer ko tɛ chemin de fer baarakɛlaw dɔrɔn ye chemin de fer ka bɔ Bamakɔ yan ka taa fɔ n'i y'a jateminɛ ka bɔ Bamakɔ yan ka taa fɔ Djiboli dugu duguba sira fɛ dugu caman de bɛ min balo dɛnnen bɛ chemin de fer la o dugu ninnu n'i taara o la bi maɲumako ni gɛlɛya sugu bɛɛ de bɛ dugudenw kan chemin de fer ka jɔli in na donc an m'a ɲini gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ka baarakɛminɛn ɲini ka d'an ma an k'an ka baara kɛ terrain ka boli a boli cogo la an ka kalo sara fana u k'a d'an ma komi baarakɛla tɔw b'u ka sara sɔrɔ cogo min na an ye fonctionnaire de komi fonctionnaire tɔw munna anw tɛ sara.